Bamako 24. Nyanga kuna fono nye bamanankana. Ambalma lamenikela ou salam alaikum ou klobe radio Bamako 24 de Kana kabo malikona na munumbi kan lame jamana fan jamana kononi jamana koka ka ubela jele funi ka kunyumandon au sokole ba ka radio Manila Bamako 24 mimbe ina be kuna foni lateme au bela jele togola jema dongodo abalma gena udenga Abdoulaye Twalife ka soro nyima ba ni ya surbe tali ka jeje sarila alebi ka bara ubela jele jete mine ka ufuni ka kunyumandon faso kononi faso koka doere taw maka usigi ga ko kuna foni makono kuna foni daludo cheni ala israelka kuna foni gere au sigile fleke ka bala ile fodi ga bala ile wala nyimano ka foni watina anga kuna fono kudiau maali be kanto kolonje baka ufeka be foni ga be wala nyimando kolonje ba cheni muso demesani mabakoro ka damene kunungola kanto keneka ka ufu aka bonya wala ka wuliga do kenika na mbe ka wuliga do ka fambala ile fe ka damene kunungo klemu mebela foga na se sura bala ile ma kata dugu klani maut na yini kashi an kerefe ka befu gabe wala nyimando au ni chaga kanuna ya rabbi ala alaka kanuto anche kolonje bakofe ni ala sonoma yanfuela ka ufe ametaye nambora yanfuela buguni ka ufe ka fulita ka nyesa ubala yelema an kanubo bu yoro ranga fulinta ni be nyesa ubala yelema bi maliko nana kokana bela jelela udeka ngabe bi kuna funo losotuma bi biye tarata mina beneme nadarasa ambalona ka fo kalo flana ifibri kalo e bio kletani woro ikabe bafla ani mugani kele sama farafingalo menia surba talike arajaba kalola bio klenani e jatela sankaro wolo flana do hijira samba kele kemenani ani binani flasano dugo debike alaka nyeka dama bakurumba fola bi kuna fono ufle kaulana ka fo malila kana tigilama o oluye kasara soro mochi marabulo konena kagumasna marabulo la oko kera choko jumela kuna fono inyefoli kola anga jago kebau katase boluma fen tigilama uma ani bola baraka ulu keleme ka barabla do ka yire ka fo bishuina ko bina damene nega kanye fu katabla shine nega kanye fula kuna fono inyefoli kola anga jamana konena lakana balia binyono marabulo konena oko be choko jumela kuna fono inyefoli kola frajila fanga mbanga jamana kuna bi bara min kalfalembo ma do be ka yire ka fo ku yire taka saria kwa nilabatu kuna fono inyefoli kola nunule binaka kuna fula pamba bi kafra kuna fone wera ubina fran la so bona kana udinga fa Abdoulaye Twalife ala ka nyeka dama kuna fono amba da mene karona ka fo mime teli ke karido anga jamana la kana tigila mau amba na ka fo ko luto mono zarula wuliga do ke ba do de janjugu da mali la kana tigila mau nyami be ni asono kera jura yoro la tenengo marabulo kone na moti marabulo do amba na ka fo ka gumasna marabulo la o kone ngira soe anga la kana tigila mau ka kasara suma wuliga do nsefe mali la kana mafla ulu ni tora yoro ni yere la ka ma do jongi ambarana ka fanga mobli do yo jeni o kofe ka klaka mine do ni ka tanolu ye o kofe ma jongi ne una kunungo sokmara fe ma kelin fatura ka ma fatule ka ma sabai ambarana ka fort ma no kera we avion wule yoro ni bela yere la ka seka de menyana tani ka nyesi banabato ma kolu takatanu le sivare de kodro sula furakeli sefe ni min kera ma chamanga fola bi ke ka do ko ni ke dore de la kana tigala mo be wuli ka do mina bi ka basigi ni la fial kologria ko koto sina ko jare wala tigilama wera bu son fani fan na wahagili bala dogo franje temeni na ko mali la kana tigilama we wulika doke kama bade faula ode kama wala kana wulika jonno ni ku kura ya ka gelata ni kanya sanga la kana tigilama uma awati kele kona na avion kone wulila kuna sini kadame na karidola kana kunungo ndene beregele ka yala la yorola fokata sigila match mambe ka gundo ga free marabulo ka ko avion wulika doka senfe ka bombardement do ke ayorola kuma kolomara tedore wala dugo kiba munubeni wala dugo takanya sanga jamana ma ya rabbi ala alaka nga jamana du kalori bila namburai ambala nanka fo gawka ufe uluka kimi nabe wele kosuso koira o kin konana ko wuli ga ke ba do de tara kengari bitigi do masaba ku tume katikati de la uni marafaudo ka wuli ga ke kata butigi na kata mausura yu mafue ke mashikelena ngami wari wakande uyo takatano e ka klaka du sebenda utume ka klaka ulu takatano e machamanga fola bi kone chitemene ni te dore ide marfatiku de baraka wuli gajota kaseka gelata kanya sumauma kasweka marfa mbubulo kama gau mara konena kone chima ni wati laba nuna lakana bala kwa ni basi bala kwa ni ko choko limbe sanga ni wati bele kono upuma ubeka fo na tabala ile konena ko wati be ko kurawere ubala ka fara wali au kagatafe ambe dugo deke jamana imbasi bena serafe use masa mali alaka nga jamana blo straka namburai ambalana ka fo kunungo dogo free dugu mimbe ko misra kauseti ni ndogo franya indama kona na kleso banionje wala dugu kebau alamsado ta kofe
u kala ka taa kunungo min ye jaba baarakɛlaw ye ko f'u kɛ u tɛgɛ da maa dɔw kan u ye marifaw ci olu kɔni ka dɔ ka fɔ se u yɛrɛ tila tuma min na n'o kɛra donsolakaw wulila fan bala yɛlɛ fɛ k'u kunda yɔrɔ in kan ka wulikɛjɔ kɛ ka se ka lakana sabati nka kuma kolomɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye u ye wulikɛjɔ min kɛ n'a hakili b'a la alamisadenw ni ka taa ni denmisɛnnin dɔ ye o wulikɛjɔ kelen ɲɔgɔnna de tun filɛ nin ye nka kunungo ta kɔni k'u ka wulikɛjɔ kɔni walejugu kɛbaaw hakilila min tun b'u ma o kɔni ma se ka kɛ u ma maa sɔrɔ ka taa n'o ye nka u ye marifa ci kisɛ yɛrɛ ma maa sɔrɔ a ko sen fɛ u y'a daba minnu kama olu kɔni se u yɛrɛ tila donsolakaw wulila o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la ka bɛɛ segin so k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ka segin ka sɔrɔ ka nɔbɔli ta ni ka ɲɛ suma k'u gɛn ka bɔ maaw da la o yɔrɔw la kuma kolomana tɛ dɔwɛrɛ bi an ka jamana kɔnɔna na su ni tile wulikɛjɔ bɛ kɛ kulo kɛ ka ɲɛsin lakana tigilamɔgɔw ma nin yɔrɔ ninnu na ni fɛɛrɛ ma tigɛ a dɔ bɛ dɔ la sumaw ma se ka baara jaba min bɛ yen ni mɔgɔw b'a fɛ ni k'u ka lamalama kɛ k'u dayirimɛ tɔ ɲini jabako la ko gɛlɛya yɛrɛ donnen filo la kuma tɛ sɔmiya min n'i y'a sɔrɔ n'an gun b'o kan ni fɛɛrɛ ma tigɛ k'a dɔ bɛ dɔ la ɲinɛsan kɔnɔna na gɛlɛya bɛ don baaraw la yɔrɔ ninnu na an bɛ dugawu de kɛ ala k'an ka jamana basigi n'an bɔra yen an balɔrɔ k'a fɔ jagokɛbaw ka taa se mɔbili bolibaw ka taa se min ye ka dɔn k'a fɔ bololabaarakɛlaw ninnu bɛɛ lajɛlen kɛlen bɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'a yira k'a fɔ kabini su na nɛgɛ ka ɲɛ fu ko baarabila kɔni bɛ yen fo ka taa bila sini n'ala y'o jira na o nɛgɛ ka ɲɛ fu la wa u ka fɔ la bitigitigi fɛn fɛn bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ale bɛ bɔlɔbɔlɔ kɔnɔ na bɛɛ lajɛlen ka jɛ ni k'u ka sariya kofɔlen k'a labato k'o dɔ yɛrɛ tɛ dɛ ko péage ko min bɛ sen na bɛ yen jamana ɲɛmaaw ye a baara sigili daminɛ sen kan n'a baara bɛ daminɛ bi yɛrɛ su na nɛgɛ ka ɲɛ fu a baaraw bɛ daminɛ waati kelen kɔnɔ na olu yɛrɛ bɛ baara bila ka bɛn n'o de ye an bɛ dugawu de kɛ basigi ni lafiya ɲɔgɔn faamuya an ka jamana kɔnɔ u bɛna sira min fɛ ala k'o sabati n'o tɛ n'a fɔra mɔri tɛ kɛmɛ sɔrɔ mɔriya la u ka taa ba kelen kɔlɔsi san o ye kabako de ala ka kelen ɲuman d'a ma n'an bɔra yen an balana k'a fɔ lakanabaliya hukumu kɔnɔna na karido min ye ka dɔn k'a fɔ nɛgɛ kaɲɛ 23 waati la n'o ye su 23 heures ye mɔbili dɔ bɔtɔla bamakɔ a bɛ taa ɲɔnɔ bagan baarakɛlaw an balana k'a fɔ dɔw ye jan da olu ɲɛ ka bɔ zantigila ka taa maraka kungo o furanjɛw kɔnɔna na a kɔni kɛra ka maaw ka nafolo caman daraki nafolo min darakira k'a bɛ se miliyɔn 100 bɔɲɔngo ma u y'a kɛ mɔbiliw la jagokɛlaw n'u ka nafolo tatɔ la bagansan na an balana k'a fɔ a ko sen fɛ ko mali lakana tigilamaw k'olu kɔni ma na a kɛlen fo lɛrɛ kelen bɔɲɔngo bɛɛ lajɛlen kɛra u bɛ ka maaw jɔ ye u taalen kɔrɔ kɔ ko lakana tigilamaw nana a kɛra san wele kɔ taara doni ye so la yaasa ka piratigɛ d'a ma amadu ndaw ale ye jɔra mɛ ale tun b'a ko ju la a ko kɛra cogo di e yɛrɛ jɔni. ne tɔgɔ amadu ndaw ne bɛ sikɔrɔni an taara sugu jɔ kunasini sura dimanche don su fɛ ka taa ɲɔnɔ an bɛ saga galibali ka mobili la yɛrɛ a tagama ninnu ka an sɔrɔ yan mɔgɔ saba de bɛ marifa de b'a bolo ka an ka wari bɛɛ gosi mɔgɔ mugan ani dɔɔnin dɔw bɛ miliyɔn 3 dɔw bɛ miliyɔn 1 dɔw bɛ 100,000 a kɛra ko sarisuma fila yɛrɛ de a ka bɛɛ wari gosi ka ban a kɛra kunasini sura de a jugu bɛ jɛ dimanche de ɲɔnɔ sugu min tɛmɛna fana o fana o kɛ an fana ka jɔ lɛri 1 ani dɔɔnin. a kɛra yɔrɔ jumɛn ni yɔrɔ jumɛn cɛ. tɛmɛna santigi la dugu dɔ bɛ yen i b'a fɔ maraka kungo yanni ka se maraka kungo camancɛ la o don a kɛra yɔrɔ la a nana ka mobili jɔ ka marifa ci mobili jɔ yɛrɛ dɔrɔn ka nafolo bɛɛ bɔ a kɛra o cogo la. u ye nafolo min bɔ aw kunna a nafolo tun bɛ se joli ɲɔgɔnna ma. nafolo kɔnɔ an ka min jate a bɛ taa fɔ miliyɔn 100 yɛrɛ de o jate la maa dogo maa si la dɔw bɛ miliyɔn 1 dɔw bɛ miliyɔn 3 dɔw bɛ 100,000 dɔw bɛ 20,000 a bɛɛ b'a la tagata b'a la misi t'a sɔrɔ b'a la. u y'a kɛ aw la aw kun bɛ ka taa ɲɔnɔ walima aw kun bɛ ka na ka bɔ ɲɔnɔ de. an bɛ taa ɲɔnɔ de an yɛrɛ an bɛ bɔ yan an bɛ taa ɲɔnɔ 10 heures sufɛ tɛmɛnen don o 23 heures waati. a kɛlen lakanabaw ma se kɛnɛ kan ye wa. lakana ti na fɔ ko bɛ ban ka sɔrɔ lakana ka yɛrɛ na hali dongo ta ne kɛra wala segumɔgɔ yɛrɛ wulila ka na a bɛ sɔrɔ bɛɛ yɛrɛ jala ka ban o dongo min tɛmɛna nin a tɛna fɔ ko bɛ ban lɛri kelen yɛrɛ a jɔlen dɔ yɛrɛ mobili tɛmɛ dɔ ti bɔ yan segu ka na dɔ ti bɔ bamakɔ ka na a bɛɛ kɛra ko ni kɔni ca yɛrɛ de ca yɛrɛ fɔ ka tɛmɛ hakili la. mun de la nin bala ka kɛ segu sira la waati bɛɛ. ayiwa a kɛra ko kɔni faama de tɛ jɔ yɛrɛ la de a faama de tɛ jɔ yɛrɛ la de o de bɛ kɛ hali salo sini fana o kɛra an de ɲana sira la o fana kɛ a bɛɛ lajɛlen don o don o kɛwale de bɛ kɛ segu kɔni ko don o don o kɛwale yɛrɛ de bɛ kɛ sisan. a kɔ tɛmɛnen kɔfɛ faamaw nana u ye mun fɔ aw ye. faamaw ma fɔ fa nana ka jɔ dɔrɔn ka sɔrɔ ninnu yɛrɛ de taara ka sɔrɔ yɛrɛ ka mɔgɔ labila ka taa faamaw tɛ foyi f'a ye foyi jamana in kɔni foyi tɛ f'a ye faamaw ma jɔ yɔrɔ la foyi tɛ f'a ye i ka nafolo bɔra i la dɔrɔn i ka kun bɔ sɔrɔ a tɛmɛna danga yɛrɛ de. ni kama tali kɛ amadu ndawula a y'a fɔ cogo min na bi basigi ni lafiya u bɛna sira o sira fɛ ala k'an ka jamana basigi n'o tɛ lakanabaliya kɔnɔ o waralen b'an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra yen an balala k'a fɔ bi an ka jamana kɔnɔ na maaw bɛ yɛrɛ ɲininka la jamana sariya sunba o yɛlɛmani kuma min bɛ fɔ su ni tile jamanatigi minnu tɛmɛna bɛɛ lajɛlen k'i b'a falen nka o n'a tabali a ma se ka ɲɛ si kelen bolo
yalma daire be mundela Dr Ibrahim Fomba ale ba nye foye anga lame Mali 92 charia ba finalement ayela Mali tarabo fenka uya ikati ga ile parce que président Sabaya iseka ayelema mais aussi masika ayelema likala donc ne yengininga est-ce que abesika yelema donc na masika yelema est-ce que au corps finalement que peut-être solution était ayelema li solution est peut-être que constitution pour de glace on est au défaut pour que na conclusion na président ni révision fin que ne a fait analyser ni mun faut ko yelema anga charia bala alpha yi mun fo ATT yi mun fo IDK yi mun fo ne au PD analyser ni mun constater c'est que souvent président Saban ni a jatimine yelemali do be u be benoka o yelemali be ta tan hakela et puis abe yelema to mi u be benoka do be président fla bena yelemali ma soit IDK ni ATT soit IDK ni alpha soit alpha ni IDK donc au niveau nous jatine ba beaucoup constitution yi quand même fondo bala fo lu kay yelema parce que beli kero ma ka fo ko lu mai ko lu kay yelema mais ne yo fo ngo bon Mali charia ba ko yelemali ko bala ou bien ka ke constitution croyé au backup ça mais nous des constitutions la appliquer constitution RMB est-ce que nous babouyawa parce que nous on ngali marqué car faut que constitution de dans un problème réglé mais malheureusement la constitution ta réglé ni RMB nous fait marqué nous manamou que anna une constitution élément 100 ans anna une constitution courant ni nous on te bien bella anga problème ante voilà ni nous mais charia bayi appliquer nous RMB ou comportement changer Ningu talega Dr Ibrahim Fombala aya foto ko mina abinya sera fe no bika foto de wa klay ka o ka jamana ganye tai ala ko sobati na mburai ambalo dan ka fo bi anga jamana ko na fronje la fanga mi bebe olu sigira sigi to mina ani bara mi bega tu fe ma chamanga fola foto de do farala nyonga ka sega la jereke o la jera se olu da sera ma musula kau ka ire ka foko bara mi bega ku fe to mina ko ni yalla je ka barate sababa mine ko na ya saka pratika dama Mime tali ketara ka furumuso na nasisako ale banye foy angalame Madame Traoré Mané Sissa chargée des droits de l'homme et de la citoyenneté du Conseil national du Rola anya eka ko jamana kono cheba kama fa koko utese ko se grupo anya eka ko do jaraki était le premier ministre pendant la transition plein pouvoir ta ko kata do démissionner ba ka démissionner mo ngaya démissionner na be ibe ka ko ali tabla mashika pata ngaya bla banda ya donc ni banda ko akra pari décision min signé pateka ko ya maja jamana dunya na jara jamana dunya be sila transition ni ya nana jamana dembe bora ka keleke wala sadi yelama be jamana kono tut mali kura ametse ko sigi tu yelama era fola transition fola mi o yeka sariya bat yesebe munun la kaba imamunun la ina munun fana sara ko bat lu yere sebe fola munun sebe nanu démocratie no kera concertation nationale la charti yo violé yo sasa ko la ka déclaration décret comment ya be en conseil national de la société civile anyana sika ndaje pasanya na jamna fana sariya bi antunya nangu sariya bulontu teso abada nka kenganya ra yimi sisa ka ko utla tuni ka deputy ka Macron ta ka duma ku ye deputy o kani ambe kola shili ka ambe jatimina ka ambe continue ka laje jamana do na anve no matugami avec age kalata ambe kele ke pour que kalata ka jamana dembe pasendo kalata ka ke fefefese nyana ka ke jenya ka ke chinya parce que seni kana be rôle de jouer o ba ko mo do fana bu yere kalata ba to jamana dendo fana bu senye kalata mais no chira o kuma buna organ kuran yesi ambe jatimina ka laje organ kuran abna sigi go joni jomana dwana nanyo fana tawru nan han kamin fo dona dwana ko dona ambo fana nga ankoni tanga barake ka jatimina ka fo wajibi pen ka ke kalata ka ke jelinya ka kalata ka ke wala sa jamana dembe be sika sendu kalata be sika tarika kalati toro mi soro sini adama dembe mina kuma samo fama dalaka na yako o bi komini ka ju hani seben nunu be na fanga na dumli dalaka mi fo nu yo dalaka nu mu ba o wa yira ka fo fanga jamana yira ma bulo mi amba nyene antosra o be kan sranga khalisa tanga barake ni bera kono minani antanga barake ni tegere foye antanga barake ni doni tama barake antanga kan nama barake tanga no wala ninga metarika nana sitakula ya foto mina basiki ni lafia wanga jamana sura strafe alaga jamana mblo straka namburai Mali patrono di Mali ni ya surube tarika sura busumbawu uluke kulu eka dob manga kwenye buni yonje kasweka nyema ya kwe Mamadou Sensi Kulubali ani Amadou Jaje ulike tambuni yonje na kera gela patrone kona na be kulu do sigira ka fo kulu be fere bali tika ubuse guteka da takunda kila tukomina ulu ye franyonga ke ni kaseka nyefolika kuna fondla uinye koro upumatiki tuye mami soya golfa
anga lame Mimba Ankunka, Ankuya Jumanye, Conseil national de patronat de Mali, élection kera, a Kechogo Mabe, Anyerema, Amanya Ambolo, parce que élection kera signé fla, Mankankake, Kankake signé kelen de Mami Malaganya Gayana. Mais nous famuya bali ode nanani élection signé fla, Beka Gayana, Odumbe Gelaya, Mopla de Sega, Yorokile, Beka Gagné. Bon, malentendu n'attend de follow parce que bureau Mogo Mugande, candidat fla, Mogo Konontombe, Alisi fla bela jelena. Na fara élection ka tati, est-ce que abenye? Mogo Kononto, ibe fanfla, Mimana Gagné, Gayana, était perdu. Yatemina Kera, comme patronat Yorokoro do, papier Koro de Bala, Digne avancera, Pembe Sambina Nikile, Saria Minya Damino, Saria Kile de Ama Sanjabada, Digne Semeno Yoroka, Saria Ma Fala, pour faire fora, à régulariser. Mogoyere debe, Mininka, a Yoro, Itoko Yorofla, il va faire 4 euros Jumana. Il va, on connaît divergence na a fora, à reporter, Kilo quoi, te reporter, Mine Jaje, Ayaka élection que le 26 septembre, tout problème au don de Kake. Mais pour que Nika régulariser, élection Kake à Mosso Ayata, quoi Gayana, Kulufana Yatake, le 8 octobre, Afana pour Agayana. Le 10 octobre, patronat, Mountube, depuis 6 heures du matin, Utara Daoula, c'est le route sensé, Jaje tu n'ornas sur le Mimba à la douane, Adona, on y vit à l'EDB, on a souvent fait la boire, Mimba annulé. Cabrio Amasero l'année, Tchekorbaye, Yokobe ke Benka Sorala, Bemasaka Sorala, pour Ambioro Mina, Ambe Bendini, Anyaye, patronat, na Alama Franca, Benatunu, Amundumba à la Dariwala, Yefendla, Moye Fendla, Dilabachamante, Dioko Tokoni. Ulukofe, Akatunu, Fana, Amma Fana, Kuna, Anya Juge, ni Bemasaka ke Ankala, Ankataran Toke, Benkono, Luma Portel, Bulumbaka, Disabani Koronto, Mugani Woro ya Kandi, Ujananae, Transisoi, Akake, pour qu'un caboni coïne. Parce que le tribunal, la Messaka, Mela Sansa, Nani Sanduru, Manda Sanduru, Nani Sanduru, tribunal, et à Dokonde, Sebekoy, encore une galanine, mais la transition bilan, pour le moment, après l'élection, ce qui va caga, Mami Managaya, Bessigi, Ambe de Kenya, à Kamfulabe Bokele, à Kamfulabe Hamina Kokele, Hamina Koflata Ansila. Ninga talega so ya golfala makolomara te dore benyanya be sabata kona na chiko minala ko sabati na mburai ambalona gafo katika ufe kati falaje e kado gele ko mbo la gol karamo gola kauka sango la gol karamo gola ka munumbe be nulu be da kado gafo kominu ka boloka ko gele ababe ula ulu ye kado gafo nyefole ko ka iya sago pratika dama Gabriel Jara ale bo nyefanye kabo kati falaje angalame bara dɔ bɛ an b'a fɛ ka min da faamaw tulo kan o k'a mɛn an ye lakɔli karamɔgɔ ye an bɛ Njiba commune na Njiba bɛ Kati mara fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya na Falajɛ an ka commune dugu yɛrɛ ye Falajɛ bon an b'a fɛ ka min fɔ depuis an man ka kuma école ko de kan depuis intégration daminɛna minnu école karamɔgɔ minnu bɛ école communautaire la depuis intégration daminɛna Njiba commune ka taa se Daba commune ma intégration ni école karamɔgɔ tɛ o école communautaire la min b'a bénéficier an t'a dɔn fɛn min don aw yɛrɛ mɔgɔ bɛ enseignement in kɔnɔ a ka ca ni san 14 san 14 de bɛ baara kelen la i bɛ dugu ka bolola kan dugu b'i sara wari dɔw yɛrɛ o man ca bon i bɛ baara in na i bɛ se ka bɔ baara in na suko ni dugujɛ cɛla yɛrɛ i ye san 14 i bɛ san caman sɔrɔ baara min na i bɛ se ka bɔ a la garanti t'a la ni faamaw b'a lajɛ k'u kɔfilɛ école communautaire u bɛ ka intégration nin kɛ cogo min na hali an yɛrɛ taara contrôle physique dɔ la Kati o contrôle physique yɛrɛ fana kɛra cogo min na o kow cayara mɔgɔ caman bɛ yen minnu tɔgɔ yɛrɛ fana ma ye k'u tɔgɔ tɛ yen u bɛ enseignement na a mɛnna baara in man ka kɛ cogo min na mɔgɔ t'a dɔn ni faamaw bɛ se k'u kɔfilɛ an ka commune ninnu na an ka mɔgɔ si tɛ ka bénéficier an t'a dɔn fɛn min don a lase an ka jamana faamaw ma u kɛlen mana ka baara nin kɛlɛfa mɔgɔ mun na u k'a lajɛ ka baara nin sɛgɛsɛgɛ ko ɲuman o de ka d'an ye o welewele ka da de tun b'an bolo k'a ɲɛsin Mali faamaw ma ni ngum betale ka Gabriel Jara la ya foto ko mina fefe basi lafiya be e ka do ka kulu ko na ubise ko ka hake soro to ko mina ala ko sabati na mburai ambalona ka fobe ka wuli ka joke musula ka hake o toko toli ane o kofe wuli ka joka se ka ke to ko bela ile la ka sene kwani kasega yakubaya kulu daw farla nyonga kasego hakila kokorodo uye franyonga bake mi benia surukera sibirido jega marero mimbe faraje tur l'Afrique kofe o kene ka Mohamed Samake tumbe o franyonga mine ya soro musula kamembe no bele ko madame Serewara kasega ale kwani kachitemina ale kan o kene kan Madame Kamara ale krofota kene ka kuma mi fo fle ne Madame Kamara sanadito ni chementa ntena diplôme bawjate sino o doni be kadaka ni cikala muso denye ni commune 5 cikala demsanu ka nyemoye Mali bela jelen fadna cikala demsanu ka nyemogo dankan ye mun joro benido muso ka hakema biro konnan bunyama segido ka sene badima no e Madame Siribara Fatmata Diallo ambe centre mun kono bio yale ka centre ni sodiat se ka foka ban parce que fin mundo ay geleya munene
an y'a y'a nɔfɛ a ye kɔngɔ mun sɔrɔ an y'a sɔrɔ a nɔfɛ nka o n'a ta o ta an ma deli ka ɲɛbɔ minisiriden fɛ tile kelen an ma ɲɛbɔ maireden fɛ tile kelen u ye mun don fini na an y'a dɔn u ye kalan kɛ ekɔlisoba minnu na an y'a kɛ a bɛɛ sɔrɔla nin sɛnɛ kelen kɔnɔna na donc ne ka nisɔndiya tɛ se ka fɔ ka ban occasion de dira an ma an ka se k'a yira diɲɛ na muso in ye jɔn ye a jɔyɔrɔ ye mun ye a bɛ se ka mun nafa sigida ma o ye fɛn belebeleba de ye mɔgɔ min ye lakodɔnni lase i ma a ye fɛn bɛɛ di ma muso ye a bɛ sɛnɛ ani mɔni ale kɔni ka baara de ɲɛsinnen do ma kosɛbɛ muso in a ma kɛ wagati bɛɛ sɛnɛkɛla ye bureau kɔnɔ baarakɛlaba kun don Mali agence immobilière filanan n'a tun bɛ fɔ ma à l'époque Jem Kalifa o directrice kun don a ye san 14 kɛ bureau kɔnɔ baara la tilegan ŋaɲaŋaɲa a ye bureau datugu don kelen ka démission rendu k'i ɲɛsin sɛnɛ domaine ma cikɛ o don ni bi a b'o de kɔnɔ ka bureau kɔnɔ baara in bila ka se bi ma a ye tasuma caman kɔnɔna tagama sanji caman y'a bugɔ a ye dilasi ɲɔgɔn a kunna k'a feere k'a denw balo an bɛ don min na i ko bi an bɛɛ ye centre baarakɛla ye contrat b'an bɛɛ bolo centre la an bɛɛ bɛ kalo sara ta centre la an bɛ jɛgɛ mara formation kɛ an bɛ jɛgɛ dingɛw dilan mɔgɔw ye an bɛ nakɔfɛnw installer mɔgɔw ye ale de ka slogan ye ko dugukolo ntanya o man ka mɔgɔ si bali sɛnɛ na bilen n'aw y'a jateminɛ nakɔ sɛnɛfɛn fɛn fɛn bɛ yan a si tɛ dugukolo jalan kan ni mun tɛ tabali sanfɛ o bɛ pine dɔ kɔnɔ o bɛ so kɔrɔ dɔ kɔnɔ nin bɛɛ ye ale ka ɲɛɲininiw de an bɔra o de ninnu ma an bɛ don min na i ko bi ni ne y'a mɛn ko denmisɛnnin ko n tɛ baara la ou bien ko n ye jeune diplômé sans emploi ye a bɛ mun dan kan ala de b'a dɔn n taara France panel dɔ animé malien kamalen dɔ tun bɛ yen a tun bɛ na n bugɔ jama la tubabuw de y'a sɔrɔ k'a bugɔ ko mun kama ne de ko u bɛ na mun kɛ France u bɛ effort mun fourni France i b'a sɔrɔ farafinkɛ kelen malienkɛ kelen baara 4 de b'a bolo tile kɔnɔ pour que kalo mana sa a ka se ka ji sara ka courant sara ka siyɔrɔ sara ka dumuni kɛ ka dɔ sama so ne ko n ko n'a nana so tile tɛ san sɛnɛ bɛ kɛ ni tile fiɲɛ tɛ san sɛnɛ bɛ kɛ ni fiɲɛ ji tɛ san sɛnɛ bɛ kɛ ni ji ye an bara n ko aw bɛ bajiba mun tigɛ ka na o bɛɛ kɛ n ko n'an bɛɛ ye dɔ kɛ sɛnɛ la hali ka so fankelen i bɛ se ka sɛnɛ k'a la tamati bɛ se wagati dɔ la Bamakɔ yan nɔ tamati sara bɛ taa 100 fantan bɛ se k'o k'a ka nana ni tamati so b'i yɛrɛ ka da la i tɛ se k'a kari k'a k'i ka nana wa i ni waritigi bɛɛ ma kaɲa ou bien n'i y'a bɔ k'a feere i ma musaka dɔ sɔrɔ donc baara lankolon tɛ yen mɔgɔ nin de bɛ yen mɔgɔ lankolon de bɛ yen n b'a ɲini denmisɛnninw fɛ n b'a ɲini musow fɛ an kana an sigi ten ko cɛ de k'a ɲini ka na muso bɛɛ bɛ se ka dɔ kɛ n'i ye dɔ kɛ cɛ ye dɔ kɛ a ka ca ala fɛ denmisɛnninw tɛ kɛ delinquents ni fɛn wɛrɛw ye parce que kɔli bɛ na ni gɛlɛya caman ye donc an bɛɛ bɛ se ka dɔ kɛ sɛnɛ ye preuve ye madame Siribara ye preuve ye nin bɛ tali kɛ madame Kamara la o kɛnɛ kan min ye maa ɲɛma caman tun bɛ kɛnɛ kan ka taa se maa minnu bɛ yen n'olu tun bɛ lajɛrɛ in kɛnɛ kan dɔw b'u ka seeraw de an ka dɔw lamɛn Haji Seydou Sangare ne ye commune Sisi Dugutu ka coordinateur ye n sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Musabugu ma an nana falajɛ ya bi famille rurale ka lajɛ dɔ don u ni ardi bɛ baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ o fana ONG dɔ ye minnu bɛ taa ka baara bɛnnen bɛ musow ka taabolow kan ka dɛmɛ kɛ ne ni falajɛ dugutigi an nana jɔn ko a la an y'a ye madame Seribara ka yɔrɔ famille rurale vraiment baara min bi yan fɔ ni musow y'u ba baara ma n'o tɛ baara bi yan ni denmisɛnninw y'u ba baara ma baara bi yan anw nana fɛn min na bi min balila an na o ye musow bɛ ka cɛsiri min kɛ sɛnɛko cadre kɔnɔna la jɛgɛ marako kɔnɔna la bagan marako kɔnɔna la ani yirisiyɛnko kɔnɔna la vraiment a bɛ mɔgɔ sɔn hakili la n'a fɔra ko Mali ye dunkafa jamana ye o dunkafa kɔni tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la anw bɛ ka min ye falajɛ jɛgɛ kuru kɔnɔ madame Seribara tɔgɔ la vraiment a bɛ mɔgɔ nimisɛ wasa ne tɔgɔ ye madame Traoré Fatoumata Traoré je suis le maire délégué des logements sociaux ne nana yan ka na commune 6 maire représenter an ye baara min ye wulada in na a ye bɛɛ wasa anw yɛrɛ tun hakili la n'i ma taa burusi kɔnɔla wuli fɛnw na i tɛ se ka nin activité ninnu kɛ i bɛ se ka nin baara ninnu kɛ i bɛ nafa sɔrɔ a la halisa an bɛ dugawu de kɛ ala ka baara ninnu taga ɲɛ ne ye madame Kɔnɛ Masira Tarawele ka bɔ Kasela Fayatɔ présidente vraiment ne ye min ye a ye nisɔndiya bari n ye fɛn ye a ma deli ka min ye n bɛ dɔ dɔn ni fɛnɛ nana nin sugu la i fɛnɛ bɛ dɔ fara i ka dɔnta kan vraiment ne content ne sɛgɛnna ne tɔgɔ Aisha Burama Jara ne bɛ baara kɛ Willa fila vraiment ne nisɔndiyara ne yɛrɛ tun t'a dɔn ko nin b'a kɔfɛ ko n bɛ ka kuma ni dusukun ye an ye mun ye a kɔnɔna la nin ka di ne yɛrɛ nin ye ne yɛrɛ mamuso ne tɔgɔ dalen mun na anw tɛ foyi dɔn ne faso la ni sɛnɛ tɛ ne bɛ fɛ ka sɛnɛ de kɛ mais ne tun t'a dɔn n bɛna kɛ cogoya min na mais ninnu filɛ ka idée di ne ma. ne ye madame Siribara Fatoumata Diallo ye bon bi lajɛrɛ kɛra ne yɛrɛ ka unité la a n'an ka coopérative la n'o bɛ marché à poisson kɔnɔ jɛgɛ kuru kɔnɔ bon lajɛrɛ kun bi sensibilisation de kan ɲangata mun bɛ kɛ ka se musow ma ani k'a yira yɛrɛ sɛnɛ yɛrɛ nafa ye mun ye est ce que nafa bɛ
sɛnɛ na est ce que an kan ka taa taabolo kɔrɔ de fɛ ou bien an ka tugu kura de fɛ pour que an ka se ka an yɛrɛ bɔ nɔgɔ la ani an ka se ka ko dɔw kɛ bon a kun b'o de ka bɛɛ hakilina di baara minnu bɛ kɛ unité la n'o ye nakɔ sɛnɛ ye nakɔ hɔrɔn engrais tɛ k'a la dugukolo a tɛ kɛ dugukolo kan ani ka jɛgɛ mara a tɛ kɛ dugukolo kan an y'o fana visite kɛ bɛɛ y'i ka tɔmɔta sɔrɔ a la. Ne ye Madame Jakite Asita Jakite ka bɔ commune Senu. Ne ye sɛnɛkɛlamuso ye. Ne bɛ Ala fo k'a barikada. Tiɲɛ la a y'an kunnafoni a y'an wasa. An ye faamuyali camanba de k'a kɔnɔ. An kun tɛ min don an y'o dɔn. An bɛ Ala deli faamaw k'an dɛmɛ yalasa an bɛ se ka dugukolo sɔrɔ. Wa n'an ni cɛw ye ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min fana cɛw t'a musow jate dugukoloko la. An b'o ɲini ɲɛmɔgɔw fɛ ɲɛmɔgɔw ka ɲɛ an ma. Ne ye Boubacar Togo, ne ye membre de l'ONG RD. Lajɛ an y'a kɛ pour que ka se ka VBG, les violences faites aux femmes, fayatɔn mɔgɔ kasela caman nana musow bɔra fo kasela ka na fo falajɛ yan a ko la vraiment jama kɛra nisɔndiya dan kɔni ye kunnafoniw dira bɛɛ ni dɔ taara so kɔnɔ. Ni ka batali kɛ maa dɔw ka sera la u y'a fɔ cogo min na tiɲɛ don an ka jamana kɔnɔ gɛlɛya caman bɛ an bɛɛ bɛ kule n'a ye a dɔ bɛ dɔ la n'an y'a bila ɲɛɲini minɛ kɔnɔ an bɛ kule ni fɛn caman ye i ka dɔn gɛlɛya bɛ bɔ an ka jamana kan ala ka kɛ ten n'an bɔra ye an b'a dɔn k'a fɔ bi fanakaw fɛ yen min ye ka dɔn k'a fɔ minisiri bɛ n'i y'a sɔrɔ ka baara ɲɛsinnen bɛ jamana kiri ko ni bunahadamadenw ka jɔ sariya o la sabatili ma ale tun taamana ka taa bɔ fana o taama in sen fɛ a taara ɲɛda maa minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ olu ye kasoladenw ye ka taa ɲɛda kiiri baarakɛlaw yɛrɛ kan o sen fɛ a da sira ma k'a fɔ minɛnkura dɔw kan ka n'a ye a y'a fɔ cogo min minisiri tilala ni k'o waleya k'o baaraw sigi sen kan o baaraw dilen procureur min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ bɛ fanakaw fɛ yen Boubacar Musa Jara ale ni kunnafonilaw ye ɲɔgɔn ye Caka Goyita tun bɛ kɛnɛ kan ale cɛra min di o filɛ. Ne ye Boubacar Musa Jara fana tribunal procureur do. Procureur min ye an ka ministre kiri ministre a ye tɛmɛli dɔ kɛ fana ye o commencé o kɛra juma ye. Ministre de la justice bɔra an fɛ yan a ka nali la a taara kasobo lajɛ ka na tribunal lajɛ o y'a sɔrɔ fana yɛrɛ population ni a bɛ ɲɔgɔn kalama baara kɛcogo ko la. Ministre min bɔra yan magistrat cɛkɔrɔba don o tun bɛ inspection des services judiciaires la ale bɛ justice dɔn kosɛbɛ mɔgɔ t'a ɲɛf'a ye a ye nin yɔrɔ lajɛ min kɛ o sen fɛ a hakilinata ye min ye justice yɛrɛ tacogo la a y'o fana fɔ o ye fɛn min ye parquet ka niveau ye a kɔni y'a faamu k'a fɔ population ni an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka ɲɛ o y'a content kosɛbɛ a y'a laɲini halisa an ka dɔ fara cɛsiri kan dossier minnu b'an bolo an ka an cɛsiri u ka traité joona mɔgɔw k'u ta n'u bila dɔn a la joona minnu fana bɛ kaso la u ka dossier u ka traité joona a y'o o laɲini kɛ an fɛ ni gɛlɛya ye kosɛbɛ kasobo niveau la a taara yen fana a ye kɔlɔsili minnu kɛ laɲini min kan ka kɛ procureur fɛ régisseur fɛ commissaire fɛ commandant de la brigade fɛ parce que ale an bɛɛ ka ɲɛmɔgɔ ye a y'o o laɲiniw kɛ an k'o cɛsiriw kɛ ka ɲini ne fɛ ne min y'u bɛɛ ka ɲɛmɔgɔba ye fana ne ka n cɛsiri a ye laɲini minnu kɛ u ka latigɛ pour que dɔ ka fara justice n'a bɛ lafiya di population ma dɔ ka fara o lafiya kan a y'a ye k'a fɔ matériel ko fana o banna donc a ye layidu ta tatɔ ko a seko ye min ye matériel ko la a b'o kɛ a dun taara an filɛ don min na i ko bi a ye matériel bila ka na vraiment a ye matériel min bila ka na jɔn ala a ye effort ba kɛ matériel nana procureur yɛrɛ ka bureau kɔnɔ la o kɔni o équipera matériel tɔ minnu b'an bolo a bɛ se ka min fara olu ka y'olu fara photocopieuse tun t'an bolo o dira an ma kura ordinateur dira an ma donc sisan an y'a ɲini mɔgɔ ko de b'an na bon a ye layidu ta fana ni mɔgɔ tilali wagati fana sera a bɛ hakili to an na pour que an ka mɔgɔ sɔrɔ komi a bɛɛ tɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ mais min sera ka kɛ fɔlɔ o kɛra ko don nataw la halisa n'a bɛ se ka min kɛ a b'o kɛ pour que population ka se ka lafiya justice yɛrɛ ka teliya a ka baara kɔnɔna fɛ kabiri wagati la ministère de la justice tun bɛ mobili ko fɛɛrɛ tigɛli la an ka maison d'arrêt ye fana kelen tɛ yɔrɔ caman don u tun bolo dalen don mais ale fana nalen a ɲɛfɔra ye directeur national de l'administration pénitentiaire o nana ani ministre nana ɲɔgɔn fɛ donc o ye kunnafoni dɔw d'an ma yanni ni ministre kana ministre Malik Kulubali olu ka passage la u tun y'a fɔ an ye k'a fɔ k'u ni an ka partenaire dɔw kuma ɲɔgɔnya la et que mobili tun sɔrɔla mais formalitéw de tun kan ka kɛ pour que a ka bila an ka bolow kan yanni o ka kɛ de donc gouvernement kura nana hakili la ministre min bɛ yen a fɔra a ye n b'a dɔn a bɛ dɔ fara cɛsiri kan pour que mobili ko k'a la teliya mais a ye bilasiralikan di procureur ne yɛrɛ ma ni polisiw ka ɲɛmɔgɔ commissaire gendarmew ka ɲɛmɔgɔ commandant de la brigade ani kasobo ɲɛmɔgɔba régisseur
a ye bilasiralikan di an ma malgré que mobili tɛ kasobo na kasoladenw bɛ ta ka na kiri la u bɛ ta k'a bila n'a mago bɛ mɔgɔ la ka bɔ kaso la ka bɔ tribunal la ka taa kasobo na o bɛ kɛ nɔgɔya la o bɛ kɛ nɔgɔya min na o ye ɲɔgɔn dɛmɛ bolo di ɲɔgɔn ma gendarmerie mana wuli o b'a kɛ polisi mana wele o b'a kɛ gardiw mana wele o b'a kɛ a ye foli bila nin bolo di ɲɔgɔn ma min b'a anw ni ɲɔgɔn cɛ yan ni gɛlɛya tɛ ka sɔrɔ baara la ka sɔrɔ baarakɛminɛn ko bɛ yen min bɛ min bolo o b'o bila justice ka bolo kan pour que baara kana jɔ cogoya si la an bɛ continuer o de fɛ fɔlɔ yanni ala k'a latigɛ an ka mobiliw sɔrɔ sinon mobili ko kɔni a y'a fɔ a ma dogo u bɛ cɛsiri la kan ni ala y'a latigɛ o bɛ dɔ fara baara fana a nɔgɔya kan justice yɛrɛ bɛ cɛsiri min na a ma nɔgɔn dɛ parce que i ŋaniya bɛ se ka kɛ ko i bɛ cɛsiri kɛ ka lafiya kɛ mais a bɛ kɛ mɔgɔ min o de bɛ se k'a fɔ ko n ye lafiya sɔrɔ wala ma lafiya sɔrɔ mais n'an ka minisiri yɛrɛ nana k'a fɔ baara tacogo a y'a diya population y'a fɔ a ye cogo min o nisɔndiya in o bɛ k'an anw fana kan diyagoya anw minnu bɛ population ka bolo kan yan an b'a dɔn k'a fɔ population fana ye waleɲuman dɔnna de ye an bɛ ɲaga min k'a ye a b'o dɔn an ye o de y'a to aw sera an ka sanfɛmɔgɔw ma k'a f'u ye k'a fɔ ko baara tacogo ka ɲi o ye juruba de donnen anw na parce que o kɔrɔ de sa cɛsiri de b'a ɲɛ quoi an y'a daminɛ cogo min n'an ma dɔ fara o kan ni ala sɔnna ma fɛn tɛna b'o la halisa an bɛ cogo min an ka to ten parce que an ma kogo don an ni population cɛ ni fɛn bɛ yen an ŋaniya tɛ tiɲɛli ye fɛn bɛ yen ko min o hakili la o tacogo ma ɲɛ o ka s'a ma o ka fɔ an ye an ŋaniya ye de a ka ɲɛ bon ɲali dun sira kan mɔgɔ kelen hakili t'i yɛrɛ labɔ quoi surtout n'i bɛ jama kama donc ni min b'a jɛ u ka s'a ma u b'a fɔ an ye bɛɛ ka kungo de don mɔgɔ kana fɔ faamaw dɔrɔn ka ko de ni justice ko a tɛ ɲɛ sira la nɔ i bɛ dumuni ɲini ka dun cogo min na don o don sigida la dɔgɔtɔrɔso ko bɛ cogo min na ni kɛnɛya a nafa bɛ bɛɛ kan dɛ ni kiriw tigɛ cogo man ɲi ko tiɲɛ tɛ fɔ ale ka jugu ni bana ye parce que u bɛ se ka dugu ci nɔgɔya la bon o t'an ka laɲini ye an ka laɲini ye de justice ka mɔgɔ kɛnɛya i ka dɔn n'i ka hakɛ b'i bolo i ka hakɛ bɛ d'i ma n'i y'a dɔn i jo tɛ ko la k'i ye tiɲɛtigi de ye e yɛrɛ b'a dɔn tiɲɛ na a fɔra cogo min na o de don wa ka ca ala fɛ i tɛna sɔn ka tɛmɛ o sigiyɔrɔ kan donc sigi a b'o diya mɔgɔw bolo ni nga matari ke fana ka ko procureur la Boubacar Moussa Jara aya foto mina kiri kwanti sabati togo shikelena abitiga mamunu yenu ka dana yatte aya foto mina mbala ile jara ni ka fanga faranyonga kiri tiga ba ka don kulu be femina ala joro do mawnye koro e ka do bi ube fon fenge ala ta kofe kiri tiga bi se fen berejele la se berejele ba le de kaka se ko to e ka kiri boli chenka no kera jamana konena aya foto mina jamana de udana ya bi sabati unu ka kiri tiga mawnu yonje ma tuma bebe ni kiri ko foro de mo ba foti ko fendegi ko de kiri ko e aya foto mina ni programme inflaka ni mbala min kabe ngena min bala be berejele be kulena e ka foka be bara mina be ko jelian sirado ala ka kete kiri tiga dabora de ni fanda taraye aka ni soja ka foko setigi de bina ale ka tien yire ale la minta ko fe ni foi te e ka donga anga kiri chama bebe e ka do na forogo fanda umitai matoma misra ka foko se foi tene kiri be ka machama hakilai ka foko ni foi tene kuna kundi nyeshi surala ambala na ka fu ya foto mina ni kiri kwa ni kere ka do ka fotlenia basigi ni lafia ko kiri tigera fandang koluka hake duma setigu ka yiro lula ka foki tate cheye mina itate cheye odela se foi na sege eke ka be fandani kan no kera jamana konena basigi be sabati ala kene hakila sabati sangwa nga jamana konena basigi ni lafia obido nga jamana fontana rele fetgo mina namburai amala na ka fo radio tokola do o min la kimena ni ya suranya radio barakela o ani ka do ka kuna foni ko nyema ya so koluka kuna funu la memin kera la msado o kofe wala nyere kera sibirido bena dongo folima ma do be munu ya radio la me baw ni radio kanu bawe do bu ka shira di anga do ka shira la me ne ta wo tene sama ye ne ka bara e jabidai ne fa radio na fa tese ka fo ka ba ame kuna funu sorala ame baronu la me ala wa dongli dumanu me kala be ga radio la me ana fa te fo ka ba information chama me olu be soro kuna funi nu konna la ne to Tijani Kulibali pionnier mbe mali pionnier ga ni mo ya la tv lere mi flele sa ikene je dum na ga bisa ni ke fo ke beni radio saba de beni kiboro ni couranta kilera bâtiment be no bare filma be cela veut dire que dumuni jedo agli ka dumuni donc au dumuni fin ni iya utiliser kanya
a bɛ ɲali kɛ nka n'i y'a utiliser ka kɛ cogoya wɛrɛ a bɛ tiɲɛni kɛ o de ye an b'o phase de la. Ne tɔgɔ ye Augustin Sagara ne ye peinturekɛla de ye parce que o bɛ commencer fɔ u bɛ diɲɛ bɛɛ information kelen di mɔgɔw ma donc o de kama ne bɛ a fana lamɛn. Ne tɔgɔ Alu Badara ne ye opérateur culturel ye. Ne bolo radio nafa ye mun ye a bɛ komi n'i ko ko dumuni nafa ye mun ye ka d'a kan radio bɛ kɛ sababu ye ka hakili labalo de ni kunnafoni jɛlenw ye donc radio nafa bɛ i n'a fɔ dumuni nafa ni dumuni yɛrɛ bɔra yen radio de bɛ na parce que ale de bɛ kunnafoniw d'an ma hakili bɛ balo kunnafoni de la donc ne bolo radio baaralakɛlaw u k'a dɔn k'a fɔ u bɛ baara min na baara lankolon tɛ bɛɛ de kan k'u lamɛn u bɛ i n'a fɔ sɛnɛkɛlaw de ka d'a kan n'i ye hakili empoisonné ni kunnafoni kolonw ye i ye jamana mago sa. Madame Sidibe Binta Jara radio nafa a tɛ se ka fɔ ka ban an bɛ kunnafoniya caman sɔrɔ an bɛ jamana kɔkan na ko minnu bɛ kɛ kɔkan n'an t'olu o tɛ k'an ɲɛna n'an ma mɛn n'i bɛ radio lamɛn i bɛ kunnafoniya caman sɔrɔ kan o n'a ɲɔgɔnna caman. Ni tun bɛ tali ka radio kanuba dɔw ni radio lamɛnbaa dɔw ni tun y'olu kan ye u y'a fɔ cogo min na bi foyi tɛ sɔrɔ bi ni kunnafoni tɛ ni kunna sirila e ka dɔn e ma tununen ye an bɛ dugawu de kɛ ala kana kunnaw siri n'an bɔra ye. An b'ara k'a fɔ festival min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o bɛ tali kɛ Ali Fariga Ture tɔgɔ la o festival kɔni ko n'Ala sɔnna ma baaraw bɛ sɛnsɛn na ka na mars kalo nata in kɔnɔna na yaasa ka piratigɛ d'a ma min ye ka dɔn k'a fɔ Ali Fariga denkɛ ye n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Vie Fariga Ture la ale ye ɲɛfɔli kɛ kunnafonilaw ɲɛkɔrɔ ko senfɛ an ka lamɛn. Ali Fariga n'a fɔ k'an ka Ali Fariga fɔ an t'a fɔ ka fɔ kun mun na an kan ka Ali Fariga festival k'a ye parce que Ali Fariga tɛ mɔgɔ denni ye n'i y'a ye an bɛɛ nana yan bi Ali Fariga kama a tɔgɔ in de kama o kɛra donc o tɔgɔ in kelen de kama a n'a ka hakilina in kama o de y'a to ni an ye festival in bolo da parce que festival in o de b'a to fana ni a ka hakilina bɛ to o de b'a to fana an bɛ continuer k'a ka hakilina kɛ k'a yira bi denmisɛnninw na o de y'an ka sigi ye dɛ bon bi an minnu bɛ yan il faut que an ka ko dɔw kɛ festival in o de kama an y'a kɛ culture ye parce que bi f'an k'a dɔn ko culture ye koba de ye et culture de b'a to fana n'an bɛ se ka ko caman kɛ n'an bɛ se ka ko caman fɔ k'a sɔrɔ i ma banali kɛ i ma mɔgɔ neni a bɛ daminɛ 5, 6, 7 mars parce que ale yɛrɛ banna le si dɔ bɛ kɛ da la yan kɛnɛbani ka ɲɛfɔ kɛ ni ala ne bɛ mun f'u ɲɛna n bɛ fɛ ka wele ka mun ɲɛfɔ u ye mun kɛ Ali Fariga ye ka tɛmɛ olu cɛw ni barajiw ka baara la u ye caman kɛ u y'a caman de kɛ ka tila k'a d'a ma tuguni an ka tila ka dɔ kɛ mais ni ala sɔnna ma an fana bɛ se ka mun ye an se ye mun ye an b'o kɛ pour que bɛɛ ka se ka se wa. Ni tun bɛ tali kɛ Vie Fariga Ture Ali Fariga Ture den dɔ a y'a fɔ cogo min na an ka jamana danbe n'a taabolo ka se ka hakili sigi k'o kɔnɔna na ala ka yakubaya n'an bɔra ye. An b'ara k'a fɔ bi an ka jamana kɔnɔ na min ye ka dɔn k'a fɔ wulikɛjɔ ye ka se ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnlen sigi sen kan kɔɔriko yɛrɛ k'a don ba la kɔma taxi baarakɛlaw wulikɛjɔ jumɛn de bɛ yen bi n'i y'a sɔrɔ kan ka taa ka ɲɛ suma gɛlɛya min bɛ yen minisiri taalen kɔfɛ Segu festival la a taara ɲɛda kɛnɛ kan o ko sen fɛ min ye ka dɔn k'a fɔ ɲɛlɛnni yɛrɛ ale tɔgɔla cakɛyɔrɔ min bɛ yen min ye Korotim Tarawele ale b'a ka nisɔndiya yira o sen fɛ ka bɔ Segu an ka lamɛn. Ne tɔgɔ Korotimi Traoré ne ye bololabaarakɛla ye donc la transformation artisanale du coton o ye ne ka baara ye ministre nana lajɛ bi a diyara n ye parce que fɛn bɛɛ ye sababu ye ne ye ministre nana ani minnu bɛ baara kɛ dugu ma olu de b'an kɔfɔ ministre an b'olu waleɲuman dɔn fɔlɔ ka se ministre ma a diyara anw ye mɔgɔ hakɛ min nalen filɛ bi o mɔgɔ kelen-kelenna bɛɛ a ye n'a fɔ olu y'an ka ciden ye donc o nisɔndiya bɛ na parce que u b'a dɔn an bɛ baara min kɛ ni ministre nali tɛ i b'a sɔrɔ bɛɛ tɛna o don kelen na yɔrɔ la donc o kelen-kelenna fɛn fɛn min y'a ye c'est comme des messagers u bɛ kibaruya lase mɔgɔ ma donc an ka promotion de bɛ ka kɛ bi laɲini min b'an bolo commerce datugulen bi an bolo b'an kunkolo la an bɛ kule de la parce que n'a fɔra ko Mali bɛ coton produit an ka taa san Burkina an b'a fɔ an faden dugu don ka bɔ i ka jamana na ka taa jamana wɛrɛ la ka taa kɔri san o fɛ ka sɔrɔ kɔri bɛ sɛnɛ i fɛ an kuma sulen de b'a fɔ parce que hali an ɲɔgɔnnaw bɛ se k'an lagosi a la Mali yɛrɛ tun bɛ Burkina ɲɛ kɔri la n'a fɔra ko an ka fili ka taa san olu fɛ gɛlɛya don dɛ gɛlɛya don anw ma gɛlɛya don fini sanbagaw ma gɛlɛya don minnu yɛrɛ bɛ sɛnɛ kɛ ma donc fo fɛɛrɛ de ka ɲini joona kɔri ka sɛnɛ a sɛnɛ cogo la k'a bayɛlɛma a bayɛlɛma cogo la yan nɔ an ka se ka gari sɔrɔ pour que se min bɛ maliyɛn a ka se ka fini ninnu san an ka laɲini yɛrɛ fɔlɔfɔlɔ an yɛrɛ ka se k'an ka fɛnw don o y'an ka laɲini mais n'a sɔngɔ cayara e ka pouvoir d'achat t'i permet ka fɛn min san i b'a san cogo jumɛn na n'a tɛ e fɛ f'i bɛ san mɔgɔ fɛ i seko t'a la dɛ a sɔngɔ bɛ yɛlɛ diyagoya donc n kɔni b'o laɲini fɔlɔ de fɔ ani fana ka se ka sugu dayɛlɛ ye jumɛn ye ka fɛɛrɛ dɔ tigɛ comme a yɛrɛ y'o fɔ déjà hali n'a fɛɛrɛ bɛ yen ka améliorer k'a fili fiɲɛ fɛ parce que bi bɛɛ b'a dɔn vente électronique de bɛ kɛ mɔgɔ ka se k'a dɔn n'i taara nin yɔrɔ la nin de bɛ yen nin bɛ yen k'o cogoyaw dɔn donc hali n'an ma taa yɔrɔ la an sigilen mɔgɔ bɛna visite la n'i nana visite la i bɛ nege o i ma wuli fɛn dɔ sanni kama i nana ka na lajɛ baara min bɛ kɛ donc i sigilen i bɛ nege ka fɛn dɔ san ka taa kɛ somɔgɔ sama ye
donc an kɔni ka laɲini fanba ye o ye. Ni ma dali ka kurutim tarawala ya fo cogo mina do yɛrɛ cɛ da wuli ka jɔ bɛ se ka kɛ cogo min na an ka jamana kɔnɔ na ka se ka kow sigi bɔlɔ kelen kan ala ka tila sabati n'an bɔra ye an bɛ taa jamana kɔkan na Umu Dambele mun b'e bolo bi. N karamɔgɔ an bɛ taga Libi jamana kan banɲumankɛtɔ ani kɔgɔji lakana tigilamɔgɔw ye tunkarake caman kunbɛn Libi kɔgɔji sanfɛ kabini san 2020 kɔnɔ tunkarake mɔgɔ 1200 de bɔnɛla u ni na kɔgɔji kelen in sanfɛ. OIM diɲɛ tɔnba ka bolofara min ka baara bɛnnen don tunkarakew ka hakɛw kɔlɔsili la olu bɔra ka kibaruya in di ka fɔ ko tunkarake mɔgɔ caman de bɛ ka bɔnɛ u ni na ni kɔgɔji in sanfɛ. N'an bɔra yen an bɛ taga Haïti jamana kɔnɔ. Haïti jamana kan politiki ko mankan bɛ ka caya ka taga fɛ basigi dɛsɛlen do ka sɔrɔ Haïti jamana kɔnɔ. Dɔgɔ furancɛ tɛmɛnenw na maaw bɔra ka caya k'u ka nisɔngoya jira ko f'u ka jamana ɲɛmaa ka walan sɛmɛ. O kɛra sababu ye u ni lakana tigilamɔgɔw karila ɲɔgɔn na ka mɔgɔ caman jogin. An bɛ dugawu kɛ ala ka basigi na Haïti jamana kɔnɔ. N'an bɔra yen an bɛ taga Sini jamana kan. Sini kɛnɛya tɔnba OMS ale ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ka dɔgɔkun 4 kɛ ɲininkaliw la. U ka baara kun cɛra nka jaabi jɔnjɔn ma se ka sɔrɔ coronavirus bana bannen ko kun kan. Nka u bɔra ka jaabi dɔw di. Fo sisan mɔgɔ tɛ se ka kala sɛmɛ min kan. An bɛ dugawu kɛ ala ka coronavirus bana ban ka bɔ Sini jamana kan. N karamɔgɔ an ye min sɔrɔ kɔn ko kunnafoni la ni kun y'o la kumabaw dɔ ye. An bɛ dugawu de kɛ Umu Dambele y'a fɔ cogo min na fɛn fɛn an ka jamana ye ka taa se jamana wɛrɛw ma basigi ni lafiya ala k'o sabati an ka jamanaw ni jamana wɛrɛw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ka bɛɛ lajɛlen foli ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn k'a fɔ nin waati na an ka kunnafoniw k'u di aw ma hali bi k'an to kɔlɔnjɛbakaw fɛ ka bɛɛ foni ka bɛɛ waleɲuman dɔn kɔlɔnjɛba cɛ ni muso denmisɛn ni mabakɔrɔ k'a daminɛ kunungo la k'an to kɛnɛ kan k'aw fo a ka bonyaw la ka wulikajɔ kɛ ni kana kunbɛn ka wulikajɔ kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka daminɛ kunungo tile mumɛ bɛɛ la fo ka na se sura bɛɛ lajɛlen ma ka taa dugu tila ni maaw tɛna ɲini ka si an kɛrɛfɛ ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn aw ni cɛ ka kanuw na yarabi ala ka kanu to an cɛ kɔlɔnjɛba kɔfɛ ni ala sɔnna ma yanfoyilakaw fɛ an bɛ taa ye n'an bɔra yanfoyila bugunikaw fɛ ka foli ta ka ɲɛsan bɛɛ lajɛlen ma an kanubaw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ an ka foli ta ni bɛ ɲɛsan bɛɛ lajɛlen ma bi Mali kɔnɔna na kɔkanna bɛɛ lajɛlen la